maramba no fait moko ite maramba fan do ka voko bingin no fait moko do gouvernement babou John de bisa bona vidéo parmi vous tous ceux qui soutiennent leurs artistes moi je peux citer deux personnes Aïssa Diallo Ani Soko Aïssa Diallo depuis justice pour la domina Mogoma Aïssa Diallo dame artiste la vie privée la fouille cela veut dire que Aïssa elle respecte la parole de son artiste Ani Soko ça fait à côté là depuis justice vous voulez Ani Soko donner Ani Soko dame ni ko na personne il ka fallait do ni ya dalendo mais bo ga do ta ga doya ni maramba no fe mo do ta ga bunda ali ga mariamba ta ga bulon o ga sa ga ko ki maramba no fe mo do ta ga doya cela veut dire que il crée de la bunda me conseil ni di awma na ma u janta u la aw be ko inda fi bingini dala aw be ko inda fi bingini dala aw ko mo gande afu aw ba signé rabla mo gande afu aw be ko inda fi bingini dala Now mau janto au yela au ko inda fi bingini dala bila au ko inda fi bingini dala au ba da fi dala ne kana ni de ka boka ta kaso ne kana ni de ko ka da fi dala de ada yi be micro juru la aga se ka ga demba ya balo juru shitu na sira ka ga demba ya balo micro juru la dro abana mais au chama ni na c'est pour cela materi sadon odi sadon mais iteri malodon oyi malodon ninganga au bi malya eni besi ka faneni ke ka baneni ko bingini ngaji ningangi malya sankelen gono kalo kelen gono kalo fla na minajo sumalo sel flante kalo fla de muso awe justice be signé fla e besi lendo arbi ka baneni faneni ke ningangi malya mali de muso be signé Mali ngara besi ndo kala jeli ke konne ka jemuso de fleka wele konne be réseau sans fait masane na ikanga malwa ningangi malwa materi sadon ti sadon mais iteri malodon o oui malodon di materi sadon ti sadon mais iteri be malodon mina o yi malodon di koni bela anga jemuso de wela justice fait signer ça va ama wele ka yesu yani gere bingini ma wele ka yesu yani ke ama wele ka e do ka dongli takada ama wele kay do korofo awela jumedi aw ga kololo embe bareni ke era kololo de ga blaga interpeller ira bareni kololo donc mango sum ni ma bonga video ko mbe ni na tuna kana ni de nyata ki bamuso bodine dai la ta da ko ni bamuso biye fa ka ta da ko sum ko bade banya mo godin voilà wala be ke sababu ye e ga live sigi ga kasa masane ikanga molya ne afawe ne Morgan sanana suzubeda samana suzubeda artiste ko do ne Morgan be réseau santé artiste ko te ne be awe tout terrain de nous sommes tout terrain en bien artiste ko do ne be artiste ko te ne be moi je suis là toujours et je continue toujours nebe liti mina réseau santé o madame mina yo saworo de 6 ans mbeliti kele mina réseau santé wa bla jogota la o sumane do ne sidema o liti o sumane do ne sidema mais kabo kuma kono ka fo mariamba fanu comme ye conseil di bini fanu ma mariamba fanu kami banya mo de flele dugulu gardez toujours vos sang-froid. Les Dougougen, depuis que je domina à Kanumbauma, que Aouana Moubanemi, Nimura Kuma Auma, que numéro de téléphone B, Kawa numéro ta, ka vidéo ti au numéro ina, Fobi Auma Banenike, Aye Continental, Aouana Banenike, Aouana Fanenike. Nawa artiste Bora Kulenge Femme que domina, Nawa Bissaka live Buba Kenesiki. Ka kota ka janyo mbolo aya wala ifusi wa koloni yeleke ala ka nauchi ka do baneni million kono ay continue ta koni seni ma kusime ana paraume continue comme ça na continuer ta la justice il voit tout ngo cybercriminalité mo mo be réseau santé ne afa yo abilo ngani tiktok ngono ordinateur ka tan ordinateur keme sabay
plus de 300 ordinateurs. Jour et nuit, on nous connecte les réseaux sociaux de là. Jour et nuit, on nous va parler. Il va donner des boutons à Barakero. Bon, depuis son matin, Adamanga Mougou, sur les réseaux sociaux, depuis son matin, depuis 8h. Depuis 8h jusqu'à 21h, jusqu'à 18h, Adama Fanaka Mougou, sur le bureau de Ronon, ordinateur, on nous sarata et réseaux sociaux de là. Nimbora ni kuma ifo ni manya anda mema nimbora ni kuma ifo abora masale ke article tan kasabe minde abero jumende atoro jumende ajamu jumende ne afo awi mon propre cousin ni sanangu me barake communicateur là domina procureur Idrissa Amidou Touré Lisibo domina ko vidéo nous be ko plenty dono no kama nous tra malla kube kasoke tout ça nema Touré ako Mori Konaté ako cousin mako kibe Mori Konaté don ne cousin nga mako no konta don ako ko cheni amma ko ba wolo dugu de la wala dugu mina quoi o dugu kelen amase ko don de don quoi mfa to bugulu mba to bugulu mais ne wala dugu kelen mina o mase ko woro de don o mase ko de don un cousin re ne le cousin sur la ka message ti wolo dogoni ma fakene bakene ako kuma iko ke fe ako vidéo nous to be lisi la ka fo ko ni nenu ke nous na mala ko be kasoke ako iko ke to bala ako pour que justice ratira je Morgan ko saka saka na mali kono mbebo ka vidéo de ke ka ya fadeli ke mbebo ka vidéo ke ma connexion de ba perturber mbebo ka vidéo de ke ka ya fadeli ke ni vidéo ke ka ya fadeli ke 600 justice be sans fladia justice be sans fladia o sans flain konana ni ma segi ne ni matuguni mbe se ka tan façon la foi tala ni ya fadeli vidéo ke réseau santé ibe sans fladia justice biladje ni ma ne ke ima foi ke ibe se ka tan façon la o yene da côté de ntendo ba wala c'est ma côté ne o yene da côté de o yene da côté de bon awdu me réseau santé Fleming la mama na busiona kasa te bingini fe kasa babetan kasa fabetan donc la bane ne sale saria kura de jamana ngosa saria kura de talendo mali kono la lutte contre cybercriminalité utara dirinya mo fe Serif Ousmane Madani Aïdra le au conseil islamique du Mali katafo Aïdra e kafo justice saria dota bololo sanfe ni kuma bora mo minda dina kunda sila chrétien kunda bolisona josona ni ne kando borida bololo sanfe ne ka mi mai saria bise ki nomine saria bise ki nomine o ko fe procureur Idrissa Amidou Touré tara nyefo Europe après we Touré boy wakati la procureur Adama Koulibaly nana si je me rappelle Adama nga vidéo bi aita ORT Mali télévision nationale pour page sanfe tout de là Adama invité Dimassi donc LMP spécial la lutte contre cybercriminalité saria me de bisa mo interpeller tribunal la saria me de bisa ke sababu ya mo datum kasola bololo sanfe kuma la Adama ere kelen de ka kuma la Mali télévision nationale la ere kelen complet asigné do gagner fori ke malien de ere kelen Mali télévision la adete me wala de bon na foro ko jelu ko côté la kunu ko bingini na interpeller kunu justice a kila ka bla ka ta so aga boma ka mame kosobe abora magandron o ba kila ka interpeller aga boma magandron o kila ka interpeller safi mawele mariam mawele me muna we bingini wole aw ni ne ayo question da nyo nya ko muna we bingini wole kun na fora safi ka plendi de me bingini nga mariam ka plendi de donner no bingini ngama bingini be interpeller ro me na kunu mariam ba fana kumbe wole ka fo ka sa de ka plendi donner no kiri be ka tike u fula ni nyonje ni safi ku ka plendi do justice ku ani safi fula bele jene de wole kunu safi e ka plendi de bingini nga bingini tsaka wole ka safi to na so safi ku ka plendi do me muna we bingini kele be wole kunu aw ni na we aw la question na wole ni ko ko muna we ya interpeller kunu et sera plendi de mo kama quand il a mort au tribunal là est quand il a mort au justice est-ce qu'il est le rassurant a tiki be wele yoro il fera beta no fait imaginez ni ça fait plein de bingini ngama
Safir a plainte de Bingini Gama. Bingini Fana a plainte de Safir Gama. Nous flyons dans notre tribunal la 100. Procureur va fou flat bela gelene. Pour que Safir a plainte retiré, pour que Bingini a plainte retiré, au flat de badge essayer quand il y a pas de numéro fait. Il y a pas de numéro fait. Au bisa a plainte retiré le Gama. Mais Mouna ou ya les clés interpellé comme. Mouna ou Bingini qui les interpellé comme. On se pose la question. Bingini Fana beka ngasi. Quand on réfléchit, quand on mille, Mouna ou Bingini qui les ouele comme. Pourquoi? La question est là. Est-ce que c'est la... Est-ce que c'est la... Est-ce que c'est la... Est-ce que c'est la... Ni Mariamba de qu'on a plaint d'eau. Si c'était les plaintes de Mariamba, si c'était les plaintes de Mariamba, Bingimbe ou les euros, Mariamba fera pour mettre à coup en fait. Parce qu'il sera plaint d'eau, Mokama, Québec, qui sont en haute qui va t'atteindre la Kétoni. Avec ta aurore, il fallait mettre. Pourquoi la justice a décidé d'appeler Bingini hier seul? Elle seule. Elle seule. Elle seule. Ni sa fille, ni Mariamba. On se pose la question. C'est ça qu'il faut Bingini Fanoui. Bilali be bouffé au net seradi. Hadama de aouni mogan seradi tout. Aou neradi au bana. Mais à tes fans gavo. Konye muruta gadi morgan makabe Bingini Fan dofara. Otengal la guinée de. Kavonye murudi morgan mabisa Bingini Fan dofara. Otengal la guinée. Otengal la guinée. Mais pourquoi Bingini kele wella kono? On se pose la question. Ameni mbela. Jeunesse Gilendo. Mariamba. Bingini a wele kunu jene ma ko foita la jeunesse ki do Mariamba beta jeunesse ki do Mariamba beta Demeklabe je m'en fous fanabe je m'en fous o mo fanabe Demeklabe je m'en fous fanabe e de muso ko ko justice la muna kelen wela kunu muna we kelen wele kunu Muna we kelen wele kunu ka to flas ile do so kono muna we kelen wele kunu me bombenda sa bo fo Mariamba ma edu afficher no ni Bingini to ko de da réseau santé Bingini ma publicité de da réseau santé jene ngene me conseil ni awma ala ga jisma ka furai ni kasola kodo ala ko sabab bela jelen kisi kasoma ala ka Mariamba kisi ka Bingini kisi ka Safi Jabate kisi kasoma ide hari mo te kasoma nya se ni jugula mo goy I jugu blem hari ta fa ikaka ta kasola ni ma datu kasola billahi iya ga liberté mine quoi imana ta jero ni bora kasola ni taroro kaso ko ni jigi yakina toujours ni mo gane garde à vue j'ai fait garde à vue 3 fois de 8h jusqu'à 19h il y a le bon fitini mono ouais RCG ou bien R conontonde 10h d'état ou bien 11h d'état il y a le bon fitini mono ni s'emprunte faut qu'il di ou bien di mari dumuni ou bien di mari téléphone tibolo faut daoro fitini doro na fala kera kalo kelen ko ni maka kini mai fa do doida hari jugula mo ni e garda vite era bo garda vila hari ta fo jugula mo maka ko kasa mbe kaso souhaiter ye quoi parce que femi do achemai mais le conseil ni ndawma ala ga jeli muso nu kisi ala ga Bingini kisi kaso ala ga kisi pour ala ba biolon vla anga kadon anache quoi ala ga kisi mais atese ga kisi ni fanu fana mu janto awere na quoi aya u janto awere la signé fula aya u janto awere la signé saba ngo conseil ni di awma o yo côté de aya wa jeli muso deme aga u dabo fembela jelena wallahi billahi aya wa jeli muso deme aga dabo fembela jelena ni ga ko do na Mali justice ga bolo kono sisa Allahu akbar ibi free chogo a beni kuranite amanogo Orange pauvreté kasola ni anta sans fly bientôt Orange pauvreté bientôt 3 ans ala kani do Mali justice ga bolo kono ni do na Mali justice ga bolo kono
bingini fanu mun be na kulo be na hakilima mun be ko do na mun be mbado nga video do ay Morgani itanga tisi fe bina conseil mene di awma hakilima mun be na kulo be na quoi ni bisa ka mo sensibiliser kasa ay ne ni dabla ay mo sensibiliser ko ne mu dabla o ga ne mutoy ni min bora ka kuma jugu fo bingini ma e bingini fande a video enregistrer irachi numéro mun be o fara numéro de bla irachi o numéro ina kasa bora ka do fo bingini ma iba video enregistrer ba ci o numéro ina mbado ko do mbalu be Morgan tanfe Morgan bila conseil du mene di awma ni ko konta o fene ta o fene men keni awata kasola o tenga ne Morgan ga souhaiter yo quoi nga souhaiter o yi parce que Allah ka donkele na wujira a donkele ngama na we ko bless ro do na we ko jugu soro do mina abise kan fari faka ni fari bise ka faka ma bon e ngo kasa kunu ne njoga kasa de o kasa de fil ko la tambi aben fari faka donkele abise ki fari faka ini mama na je chogo na u fara na ko jugu soro ni mira ko kunu jela I fari be faka abi fari faka nta ko fani re membo conseil di awma aya u janto awere la ga artiste ka publicité na ya ga fini publicité na ga samara do ya ga samara publicité mais kasara dirimuso beta kasara dirimuso le décortiquer li aya u da bala ça vous intéresse pas, ça vous regarde pas, stratégie de Sénat ni ma mec quelle est la stratégie famille ou stratégie est douée et maman veut la stratégie na douée stratégie na douée donc c'est nous avons habillement mais quoi donc nous devons habillement décortiquer nous devons maman habillement décortiquer donc objectif est de procurer adama ye munde foli de muso sabaye bingini ni ga mogo ye maramba afficher wa compte kono ni ga mogo ye maramba afficher ga live men et ni maramba habillement do ga weta maramba afficher to ni procurer do ya fo tribunal la kasa ya ga mogo kana kasa wana kasa afficher maramba ye fini mi wa to afficher ka ba uda sago fo adama do ye muso sabaye woni domina akoni ya e bingini fanu ye maramba afficher maramba fanu ye bingini fanu afficher alors en tout cas Morgan n'a raconté mes amis conseil parce que au jamais au réseaux sociaux au ya commencé à réseaux sociaux utiliser vidéo hakli tawla ka tawda wa réfléchir faut au ko fani do fani bode la quoi milita wala fo ngala buski do nganta fo ci on de muso sare wala domina procurer kan er da ubela jele ka sanira fanu bora ka sa afficher hani maramba fanu bora bingini afficher aya video ta wa video di awma ni bingini fanu bora mariamba afficher aya video ta wa video di awma aya video ta ni la mo be réseaux sociaux nous ya video ou wa video ta kasa tara fini mando kasa tara fini jugudo o binge sirala ira tisi de doa iso mo de doa abe dongli da aide kama ate dongli de kama ate dongli da erama bon na fini qualité mais ça te regarde pas ça t'intéresse pas aussi mali je donne bora piège mi da ko sayna aw ma boka live mena les publications de Mali Joléon non on est piégé c'est une piège non on est piégé Mali Joléon bora domina ka foko marambani abushi c'est paré là awatara capture d'écran ke ka live